bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ame tenela utkalo klenani samba flani mugan duru ka aw fuga kumano ni sangena aw mun sogombe janinga kuna fodi sira bela jelna ama foko aw bisimila ka wala na bamanagan kibara konala kenam kanamna wala chamake aw ye Mali ani dien fan chamanka anga kuna foli bagulo bena talike chefini tabaw ka nyama yara ka foko an wol masri tabaw ku ka wulika jonu ka bara kono oye utegada sigana mado ka mamuni alepme ka mugu juguda maunye muruja o lamini ni a nofgawla ka sangani chefini taboka barawye anga jamana premier ministre aleye Mali bika bara bamunke aida la se oma Mali kura tasara tako sabana kono la ninka yare ka foko jamana inkono bi lakana ko ode gelema baye jamana nyama so ku kemeka utomisigi omuka ko sebe anga jamana lakana ko buna kunkan yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigilakaw olu bɛ ka baara kɛ yaasa ka se ka jamana kologiriya wolomasiri tabaw bɛ se ka segin ka taa Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen ha ka ja ka maa nanama sumalenw ka taa ni ka seginw ani fo ka taa se dongabonw ka o nɔgɔya Côte d'Ivoire kaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko Laurent Gbagbo ka fangaɲinitɔ maaw u ye damakɛ sɛbɛn dɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko fangaɲinitɔ maa caman olu kɛmɛ ka gɛlɛya sɔrɔ bi ka kɛ ni kalafili nataw ye k'u jɔrɔn bɛ mankan kana na wuli jamanakuntigisigi kalata in na kibaru n'an ka kunnafoni la bakurubaw dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ ko a y'aw danga na janni ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ.
aw sɔgɔlen no aw sɔgɔrɔ ɲuman na yaasa ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ni diɲɛ kan. I n'a fɔ n kun kulo la sɔm cogo min na an dongan kɔnɔ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale kɔrɔfɔ dɔ fɔ kibaruya mun na yɛrɛ k'a fɔ ko cɛfini tabaw ka paturi minnu bɛ munumunu salo la muruja kɔnɔ ko u ye u tɛgɛ da maa kan maa mun ni ale ka baara ye ka jan da u ka mugujugu bɛ n'u b'a wele ko eyi ko o danwaraba don a de bɛ ka nin baara n'a ɲɔngo kɛ ko wa ko a bɛ a yɛrɛ ɲɛma de dogo mɔgɔw la ka yɛrɛ kɛ n'a fɔ fatɔ walima ka a yɛrɛ kɛ fɛn sugu dɔ ye maa t'a lakodɔn ni mun ye nka k'a to o walew de la wolomasiri tabaw ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri n'u ka sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔ u taara u ɲɛda ni mugujugu dala in kan ka kɛ ni bi tɛnɛ u kalo tile 4 san 2025 wolomasiri tabaw ka ɲɛma k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ cikan sen fɛ ko cɛfini tabaw ka baara n'u ka wulikajɔw ha ka ja diɲɛ don o don u bɛ ka dɔ de fara a kan k'u ka munumunu salon bɛ n'a wele ko paturi u tun bɛ ka mun kɛ muruja duwabugu o dancɛw kɔnɔna la bawo ko muruja u ka duwafɛ mun bɛ yen nɔ ni maaw bɛ taa duwa la dɔgɔkun kɔnɔna duwafɛ foire hebdomadaire ko o waatiw de kɔnɔna la maa ŋaniya jugu ninnu u b'u ɲaami maaw la bawo u b'a dɔn k'a fɔ o tuma jama ka munumunu salo bɛ caya kosɛbɛ maa caman bɛ taa duwafɛ la maa ŋaniya jugu in bɛ u ɲaami maaw de la ni ka dogo ka se ka taa jan da maaw ɲɛ ko ka kɛ ni an ka cɛfini tabaw wolomasiri tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw an'u ka wulikajɔw caman kɔnɔna la u sera ka taa u tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan maa mun ni ale tun bɛ ka taa jan k'a b'a da an ka wolomasiri tabaw ɲɛ cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ha ka ja maa nana masumalenw k'a fɔ ko faamaw b'u ka baaraw la u ye kalikan di jamana kɔnɔdenw ma ka se ka maliden ni a bololafɛn lakanda Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la keba n'an bɔr'o la an ka jamana premier ministre n'o bɛ tali kɛ général division Abdoulaye Mayiga ale ye i da don bakuluba caman kɔnɔna la jamana ɲɛmaayaso bɛ ka baara kɛ ni sira minnu ye Mali kura ta sira tako sabanan ni o kun cɛra ni premier ministre ale ka laseliw ye a bamanankan kɔnɔna la ni a ɲiningara an ka ɲɛmaa Kasim Traoré ale tun bɛ a kɛnɛ kan ɲiningaliw kɛnɛ kan jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ jamana bɛ ka baaraba minnu kɛ a y'i da maga a bɛɛ la a baaraba minnu n'a dɔw bɛ tali kɛ lakanako bunakun ani mara tacogo fo ka taa se an ka jamana siniɲɛsigi bɛ kɛ cogo di jamana premier ministre ka kɔrɔfɔw la ni ale de fana ye mara cɛbɔliw ministre ye ministre de l'administration territoriale a yɛrɛ k'a fɔ ko ni waati in na lakanako de ye jamana ɲɛmaaw sɔn dɛmɛ la kosɛbɛ kan kɛn bɛ ka an tɔmi sigi lakanako de kan yaasa ka se ka jamana in ka lakana sinsin bawo ko ni an ka lakana ta k'a lajɛ bolojugu dɔw de faralen bɛ anw ka juguw kan jugu mun ni anw ɲɛ t'u la ka se k'a fɔ k'u bɛ gɛrɛntɛ ta ka da an ka jamana kan a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ennemi invisible maa ŋaniya jugu minnu bɛ yen nɔ ni an nin juguw don wa ni u bɛ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka na u da don anw ka jamana kow la ani ka maa ŋaniya juguw dɛmɛ yaasa ka se ka basigi tiɲɛ an ka jamana kɔnɔna la premier ministre ka kɔrɔfɔla a yɛrɛ k'a fɔ ko o maa kofɔlen ninnu o maa jugu ninnu ka bɔ diɲɛ jamana dɔw kɔnɔna la ni an ye o bugunatigɛ k'u dɔn ka jalaki bi u kan ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ wa dalilu bɛɛ lajɛlen bɛ anw bolo k'a fɔ kɛnɛma jugu fara n bɛ anw juguw kan ka se ka Mali finitigilakaw kɛlɛ o de la ko cɛfini tabaw u ye dɔ fara u ka kologiraw kan an b'a ye k'a fɔ kuma o kuma wolomasiri tabaw u bɛ minɛn camanba sɔrɔ matériel caman donna hali sibiri dɔ in na bɛɛ y'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw minɛnw caman nana ni o bɛ tali kɛ blindés la kɛlɛkɛminɛn caman mana k'a dɔw yɛrɛ tɛ fɔ yɛrɛ bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn ko la u b'a fɔ min ma ko secret défense a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛfɔ ko o dɔw tɛ yira maaw la ani fo ka taa se formation ni o ye dɔnta kariyaliw ye ko an bɛ ka o baaraw ko o la kologiriya halisa ani ko an bɛ se k'a fɔ bi tare an ka jamana cakɛdaw ni o ye administration ye olu bɛ jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la marabolo min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni o ye Kidali ye cɛfini tabaw ye baara mun kɛ ka taa u daga Kidalikaw baara an bɛ don min na ko bi bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a baara kɛra baara cɛɲinba ye wolomasiri tabaw olu bɛ Kidali wa jamana tɔgɔla cakɛdaw ni o ye fonctionnaire ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kidali ni waati in na o bɛ k'u ka baaraw kɛ premier ministre ka kɔrɔfɔla a yɛrɛ k'a fɔ
ko parti ko bunakun kan ni o ye parti politique kɔrɔw ye jamana ɲɛmaaso ko o y'a laɲini ka parti politique kɔrɔ ninnu ci k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka yɛlɛma don parti ko la an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kun y'a ye k'a fɔ a ka kan parti politiques yɛlɛma ka se ka don ko jumɛn de b'o sɛbɛntiya malidenw ye sigikafɔba mun kɛ n'a y'o la ko assise nationale de refondation ANR o assise de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko parti ko yɛlɛmaba ka don a la bawo ko fangaɲinitɔn dɔw kun bɛ yen nɔ maa t'u bolo parti dannen no parti ɲɛmɔgɔ ani maa fila walima maa saba dɔrɔn dɔw yɛrɛ ka parti bɛɛ lajɛlen m'u ka sagi kɔnɔ wa ko jamana bɛ ka nafolo ta k'a di a dɔw ma k'a sɔrɔ u kan ka baara mun kɛ u tɛ k'o baaraw kɛ o de la malidenw y'a ye k'a fɔ a ka kan partiw ka ci yaasa ka se ka yɛlɛma kura don o la yaasa kalafili mun kan ka na ka kɛ kalafili jɛlen kalafili jolen ye kalafili kɔfɛ mankanw an kana an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la tuguni premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaso u ye péage mun bɔ n'o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaso bɛna baara kɛ ni péage mun ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nafolo kɔnɔna la sefa wari miliyari 1,671 ko u ye o baaraw de bila ka se ka maliyɛnw olu ka laalaw ko o yɛlɛma ka sɔrɔ ko bosoraw ko o yakubaya kosɛbɛ ni ka bɛn ni keleya ka o sinsin an ka jamana kɔnɔ baara caman ka bila sen kan yaasa baarako gɛlɛya ka se ka kɛlɛ ka bɔ sundakaw da la premier ministre ka kɔrɔfɔ la halisa a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw u bɛ baara bɛɛ lajɛlen na ha ka ja mali bɛ se ka bɛn ni keleya sɔrɔ wa jamana kuntigi bɔra kɔsa in na ka a bolo maanabɔ maliden bɛɛ lajɛlen ma ko sigikafɔ mun ni o ye damu ye an bɔra sisan nɔ ka dialogue intermalien kɛ k'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni ka an ka sigikafɔ bɛnkanba ni o ye charte nationale pour la paix ka se ka o baaraw kɛ ka a bila sen kan ni ka yɛrɛ jɛma la k'a fɔ bɛn ni keleya maa tɛ anw kala o la wa an ka jamana ɲɛmaw u labɛn bɛ ka se ka bolo maanabɔ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn fɛn mago bɛ bɛn na ni maa mun ko mago tɛ bɛn na wa an b'u kɛlɛ cogo min na an fɛnɛ bɛna u kɛlɛ ten ni o ye bɛn jugu ye premier ministre a da sera jamana ka wulikajɔbaw ma ani don nataw la jamana ɲɛmaw u bɛ ka baara kɛ sira mun fɛ yaasa bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin jamana in kɔnɔ ka jamana in kɛ jamana dumanba ye sɔrɔ bɛ yakubaya ani ɲɛtaa kuntalajan bɛ sinsin jamana min kɔnɔna la kiba n'an bɔra o la jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni olu bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoli k'o la kɔlɔsi ni o ye APDP olu ye u ka jalajɛba dɔ kɛ bi n'u y'a wele ko session extraordinaire ni a ɲɛmaya tun bɛ jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaa bolo ni o ye professeur Mamudu Samaseku ye a yɛrɛ la k'a fɔ kiba ko tile 10 kɔnɔ jɛkulu in maaw u bɛna baara kɛ sɛbɛnfura 1300 de kan ko yaasa mali kɔnɔ maa si kana adamaden tɔgɔla kunnafoli ka a ta adamaden tɔgɔla kunnafoli mun ni o kan ka lakana bɛɛ lajɛlen fɛ jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ yaasa mara ka se ka ɲɛ ani maanifinw tɔgɔla kunnafoliw olu ka se ka lakɔlɔsi kiba e yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan Dala Magalu ni ale ye jɛkulu in maa ye a ye dannatigɛli mun kɛ an bɛ taa fan fɛ ka o lajɛ. An ka nin tile tan lasigili in kɔnɔna la mɔgɔ dɔw ye a ɲini ka yamaruya d'u ma pour que u bɛ se ka kameraw bila u ka so kɔnɔna la olu b'a la dɔw fana ye laɲini kɛ u ka baarakɛyɔrɔw kan u bɛ se ka yamaruya sɔrɔ cogo min na ka recrutement ni u ka kɔntansiw kirikow bɛ mun na k'olu ɲɛnabɔ u bɛ se k'u yamaruya papiye sɔrɔ o la cogo min na o b'a la mɔgɔ dɔw entreprise dɔw bɛ kɛnyɛrɛye dɔw a bɛ 100 ɲɔgɔnna bɔ an taara kunnafoniw d'u ma k'a fɔ u ka na papiye d'u ma pour que u ka na ka yamaruyaw ka d'u ma u bɛ baara minnu kɛ mɔgɔw ka données personnelles kan donc olu fana ma an jaabi. Donc an bɛ na papiye d'olu ma ka a yir'u la mise en demeure ka papiye d'u ma wagati kɔnɔna la pour que u kana ka na u ka yamaruya sɛbɛn ta n'u m'u ta u bɛ ɲangi donc mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen olu b'an ka ɲangi dɔw wɛrɛw fana bɛ yen olu b'an ka lamɛn parce que dɔw nan'u plaigner olu kow bɛ yen nɔ donc ɲininkali kan ka tɛmɛ olu kan donc tile tan in na dossier mun bɛ yen nɔ a ka ca ni 1000 dossiers. Donc nous avons lajɛ tile tan in sigili bɛ bɔ o de ma.
Keba nambora APDP mauka keneka joli di kenedo sigira jekulu manga jamana kono wole ko Fédération des associations pour la promotion des ventes directes au Mali oluye joli di do boloda ka ke ko yasa ka nyeshi anga wol masiri tabaw de manima baw ko bewaro ka fo mogo bi joli di ko be kasabuye ka ninchamane ko lakishi ko inkara ka keni sibiri utkalo kleflaye sabal bugar la ka fo ko niata ko sabana ubolo anga chefini tabamunu ni ulube wulika jowla je dongo do ka seka malidon lakana kwa kaka mamunu be no beki ka ketake nunu ga wulika joye joli di ko oye wulika jo baye ubolo yaare ka fo ko oye joli poshi keme saba ka ofara nyonka yasa ka seka ta di urgence munu ni chefini tabaw oluka frakelu bekay ko ni kunte dore ubolo yasa ka seka wele kan bla jamana kono den bela jelema bebseka faranonga chogodi ka seka chefini tabaw deme ko beka deme ke chogado ne olutaye ni mbam meseka ni bara nke jolidi ko o sabu nyumaye nabga saweka nin chama ko olakishi keba anga jamana ani Venezuela ameka janyoga ka akoroshen alisa anga jamana kokanchaw ministry Abdoulaye Diop alebe tamala Venezuela kaw bara kadamne utkalo kle saba katabla utkalo kle wolon flala arla ka foko ministry mga chaw kokanchaw ma Venezuela kaw bara ale de wole kambla anga jamana kokanchaw ministry ma arla ka foni o yuri primantalie ko ani anga jamana kokanchaw ministry kuma nyogo bena boli Mali ni Venezuela jamana ka janyoga bse ka koroshen chuko di alisa baw ko Mali ni Venezuela kuma chama janyoga me ani nyonche kabi wati jan ko obara do bena talike politiki ko buna kunka ani diplomasi no be talike jamana ka do nyongo fe ka bo nyongo fe ani fokata se ka kuma kalanko buna kunka anga jamana kono do me se ka ta formation ke chuko di Venezuela jamana konna la ani kuranko kena ko ni bela jelen janyogo beke okonna la anga jamana ko kancho ministry ko ayaka sewaira ni jamana na baw ko Venezuela jamana ni anterido baw uyetera ira ana yara kafoko la bembe kaseka baraka ni anga jamana nyeta kundala jansra chaman konna la keba kai ka bara conseil régional mbe oluyo ka drapeau yela no ba wole ko monter de couleur ase baramu ni akera ka keni tenadoan utkalo klenani ye conseil régional konala ni conseil régional nyema banyugu jawara ko nyema me alebolo ayara ka foko ni drapeau yele jonjon membe faso de nyuma ya kofo ni abe faso don bela jelenka wulika jo kofo ko tamashem badu kalo dogo tenefolo nabe ke anga jamana chagada baw chamana hakaja al nyama so konala fokata se jamana chagada ma ko nimba to faso do ngase ka jonjon atamashan don jonjon mu nabe benin kelia ani faso de nyuma ko kofo banamba ka bara ke bayar la ka fo ko kataji fere e butel ni konala ko o barao ko o dablala baw ko ni watina jan marabolo nyama fokata se sigira nyama ma olube ka bararo bla 5 ans bara munu ya ka fo kataji fere biton kono walma butel nin kono la ko abeke sabuye kumado la ka lakana bale ka a nyonye ko sebe ko ka sega o felo blasenga orla banamba nyemo e aklinata ko ga abara ujo banamba komini kononton ani fokata se a cercle bela jelena nokandao ko ka abara ula jo fokata se kumamuna ni dugu nyemo ye aklina kurata gawka bara keba kalamblo na sigira senga kalamblo moni akera gaw ka dewni nyonche o ka dugutigila kaw ani fokata se gaw kushu bela jelen beka seka ida doala beni kelia ani nyogomene ko inkara ka keni kari utkalo kle sabaye gaw kaw bara kena munka nair la ka foko anga jamana ministre mum na alebe chefo ani kambe ulani oye reconciliation general Ousmane Wage akara ka aleto imbawu akara ka sto abe tamala gawkaw barana ka tama dona kaseka anga jamana marabolo bela jelen benin kelia ani nyogomene obiseka ke ani nyonche chugomna ani mamun ka wulika jo bwane no benin kelia kaseka ta okologiria ninga fuye ka dofuru ka barawka beni kelia muni obe jamana in kanyeta sinsin
masinakaw bara kibar la k'a fɔ ko du kɛmɛ ani du naani ka bɔ Joso ona ɲɔngo olu de ye dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ mun na bɛ tali kɛ balokow la baloko mun ni a taara k'a di masinakaw ma la k'a fɔ ko malo fo ka taa se sɔ dɛbɛ ani birifini tulu fini ni a ɲɔngo ani tobilikɛminɛnw o de taara k'a di maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu mago b'a la kosɛbɛ ko dɛmɛ in a kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu mun ni ale bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jugutigiw bɛna kun kan cɛ ka jamana kɔnɔ ko association malienne pour la survie au Sahel keba an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔ la Burkina Faso kaw bara jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ ko nin waati na jateminɛ kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ kɛmɛ sara la 72 ni buruburu 70 o dugukolo o de bɛɛ lajɛlen san 2025 daminɛw kɔnɔna la jateminɛw kɔnɔ k'a fɔ ko o bɛ Burkina Faso ta la kɔrɔ Burkina Faso dugukolo n'i y'a ta kɛmɛ sara la 72 o bɛ jamana taya la wa jamana finitigilakaw olu ka contrôle bɛ a bɛɛ lajɛlen na bawo ko jamana in ka kɛ ni mankanna jugu olu tun bɛ fɛ ka na ni farafarali ni basigi cɛ mun ye jamana finitigilakaw ye baara bila sen kan ka tɛmɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ capitaine Ibrahima Traoré ale ka wulikajɔw an'u ka lakanako minisiriw ni cɛfini tabaw fo ka taa se maa nana masumalen min farala finitigilakaw kan n'u bɛ wele ko VRP o bɛɛ lajɛlen ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la k'o de kɛra sababu ye basigi a bɛ ka na Burkina Faso marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko marabolo min ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o dɔw tun bɛ tali kɛ Djibo Diapaga ani a ɲɔngo ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra nin yɔrɔ in na ko yaasa bɛn ni basigi bɛ ka sinsin ka taa yen keba Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kalata o bɛ ka sɛnsɛn ka na bawo octobre kalo nata in de don nin waati in na la k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Laurent Gbagbo ye ale ka fanga ɲini tɔn PPACI olu kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko minɛli de taara ka ɲɛsin fanga ɲini tɔn caman ma minnu ni jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ k'u caman y'a ye k'a fɔ u ka maaw de minɛnen don ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna la maa 6 bɛɛ lajɛlen olu de minɛna k'a fɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Laurent Gbagbo a ka fanga ɲini tɔn kɔnɔna la o de la ko ka kɛ ni jumadɔnya ye Laurent Gbagbo u ka maaw u bɔra ka damakasi sɛbɛn dɔ k'a fɔ ko n'u ma nin ko in lajɔ minɛli ninnu ma jɔ olu ɲɛ b'a la k'a fɔ cogo min na jamanakuntigi kalata min bɛ ka nalen a tɛna taa kɔkan mankanw kɔ k'u siran bɛ mankan kana na wuli nin ko in na bawo ko minɛli bɛ ka kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ni sariya ye Cameroun jamana kɔnɔna la keba olu fana kan ka taa jamanakuntigi kalata la ni waati in na cɛbɔ minnu ni olu kan ka kɛ cɛbɔ ye olu bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnfuraw olu lakodɔnnen kɔfɛ la k'a fɔ maa dɔw olu labɔra jamanakuntigi kalata ɲinini sɛbɛn la ka kɛ ni nin waati in ye dɔgɔkun kɔnɔna la ko maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye olu labɔ kalata sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ k'u tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cɛbɔw bɛɛ lajɛlen ka labasali dɔbagaw ni o y'u ka avocaw ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kiiriso kɔnɔna la kiiriso mun ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa a yɛrɛ ka kow ɲɛfɔ caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ ta bɛ ka da olu ka fanga ɲini tɔn kan ka ban dɔw ka candidature ma k'a fɔ k'u tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye k'a sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ u ye fɛn mun kɛ caman bɛ ka taa i damakasi sɛbɛn don ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in ye jamana ɲɛmaayaso de ka wulikajɔw ye yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen n'a segara la k'a fɔ ko olu force ka bon kosɛbɛ ani maa minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko ka se ka olu caman ka u senkɔrɔma cɛ u kana se ka kɛ cɛbɔ ye Camerounkaw bara jamanakuntigi kalata nataw la Sudan jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko gɛrɛntɛba bɛ yen bawo gɛlɛyaba talen don ka da Sudan jamana finitigilakaw kɛn bɛ ka yɔrɔ min minɛ k'a fɔ ko olu ta ye finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye El Fazer ye ni Sudan fan dɔ bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ ka o yɔrɔ minɛ jɛnsɛn naani tɔnba Nations Unies o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu jɔrɔn bɛ bawo ko manifinya hakɛ burujali bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye u sigiyɔrɔ bila ko famille déplacés olu de cayalen don kulu marifatigiw kɛn bɛ ka yɔrɔ mun minɛ bawo Sudan kɔnɔ bi ko jamana marabolo kɛn bɛ 2 ye jamana ɲɛmaayaso ani fo ka taa se finitigilakaw olu ta bɛ ka taa yɔrɔ dɔw minɛ finitigilaka minnu ni olu murutulen bɛ ONU y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o marabolo ninnu kɔnɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ baloko gɛlɛyaw b'o la furakow b'o la ani fo ka taa se maa ninnu k'u to k'u ka hakɛ foyi de sɔrɔ k'a ka kan wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa bɛn ni basigi ka se ka sinsin Sudankaw bara Gabankaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnaka dɔ mun ye san 25 ye
ni a buruju bɛ bɔ Liban de origine libanais do ko ale ye ko dɔ de kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ ka ɲɛsin Gabon jamanakuntigi Brice Clotaire Oligui Nguema ma ko mun n'a ye maaw kamana gan ko sifinaka in a bɔra de dɔrɔn ka ja dɔ kɛ ni ka chantage ka bagabagalikan k'o ta k'o fɔ jamanakuntigi ma ni k'a fɔ ko jamanakuntigi ka euro wari $9,000,000 k'a ka o de bila ale ka compte la bawo ko jamanakuntigi ka ja dɔw bɛ ale bolo maa kofɔlen bɔra ka bagabagalikan mun ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka sifinaka in ɲini kiiri tigilamɔgɔw u taara u tɛgɛ da ni ma sifinaka in kan ko nin waati in na a bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo kan ani ɲangili bere min ka kan ko ka se ka da o kan Yemenikaw bara a la k'a fɔ ko tunganatala minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ maa 76 ɲɔgɔn bɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye farafinna maaw de ni olu bɛ ka taa tunganataw la ni u bɛ Yemen u ka marabolo kɔnɔnaw la marabolo minnu ni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ jɛsenani tɔnba minnu ka ca ɲɛsin bɛ tunganata ko ma olu yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa 76 bɛɛ lajɛlen ye gɛrɛntɛ o de sɔrɔ ko a caman bɛ yen nɔ olu taara don ji kɔnɔ u ma se ka bɔrɔ sɔrɔ ji mun na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin waati in na o bɛ ka a laɲini ka se ka maaw ninnu ko u ɲini bawo ko nin waati in na a kilan bɛɛ lajɛlen u tununnen don u bɛ k'a ɲini ni dɔ tɛna fara maaw kan maa 76 in bɛɛ lajɛlen tununnen don jɛnsɛn naani Nations Unies olu ka ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u jɔrɔn bɛ bawo ko Hamas maaw u ye maa minnu minɛ ni u b'u wele ko otage kɛlɛdagaw la ko u ye ja dɔw bɔ u la ja minnu bɛ yen nɔ ni a ye olu kamana gan bawo n'i ye maa minɛ kɛlɛdaga la a ka kan ni hakɛ dɔw de k'u y'o hakɛw buruja u ye o maa ninnu minɛ ni u ka otage ka tila ka o filmer ja la ka o bila nanzarala jamana ye k'a fɔ ko nin ko in ko gɛrɛntɛba do bawo ko a ye dusumakasiba de ta ka ɲɛsin olu ma ko adamaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ kan ka lakana hali n'a ma ɲɛ k'i ye maa minɛ otage la ani hakɛ mun ka kan o kan ka k'a ye a ma kan e ka ja bɔ cogo sugu dɔ la ni ka a tigi ka o lebu keba ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la ka kɛ ni bi tɛnɛ utikalo tile 4 san 2025 minnu sera ka fara ɲɔgɔn k'a da an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni ka kunnafoli sira n'an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la